Amunu meka bimali fle mali kono ani mali koka amba fo kawye kawka bismillah bimali ka donke baro keneka bi janvier kalo kilemuga ani sabaye samba fla ani muga nani kono fon ko la ambe awla dunya ka fo jele ko o kwara la anga jabana kona no edemi uya jira ka fo aywa kadri do no ye anyema ba do ye ni ministre ko do bala fo kata se operateur ma munu ngoni me taju ko ni edem aba ko sebe ko ndara uruka no ye madare depot ko supreme fe wala sa ikado ka fo ye wale me go se kata jabi chugomina aywa o wale kelen kona no ye edem SA o ka kwara ko ni aywa société chakada do benino munu ngoni ye exoneration soro wala ikado uknganga aywa mime talike gasoil ale litre million tani konondo gasoil la uknganga di edem wala sa awa ikado ka fo omoke aku koni nyedona arala ka fo o chakeda munublo ye ku oye aji litre million woro ku koni ye o sarafo ka to ye taji million ta ani sabade gasoil la o kanga sa edem ye ka ke aywa ikado ka fo ka taji mararo konnana bi edem o ngangu mola ina fo ko rado bajira chiko mina ayala ka fo ni aywa taji munu ni uknganga di edem mani amaye koni ye abelejele faranyanga bitijo taji aywa litri million mwa ani fulala ba keme saba ani binani gasoil la o metalike fiolla no etaji wore oye ba keme saba ani tanduru o litri nunu ne nyamatuna edem konana o sisan ko aywa kungan ko ledo ku jo aywa kadri do tege dara ruka ka se ministre ko do ma o ikado metalike fournisseur no fona awa kebe o kola ni watila ambalmo onzela ka konfonu mu faranyanga ka keni bi jabi kalo kilemwa ani sawaye bafla ani mwanane otiye ante yene akana sege naija no so agu yerege aka gufe wa magobe auka konfonu la wala sa ausi kan la kika so jugumina ka to auka sigdala dien fa ama fa na ka kambe